Jamana kɔnɔna kiwariyaw la sisan an bɛ taa tumutukaw fɛ yen ambulance fila n'o ye banabaatɔta mobili ye o dira Ayibomokaw ale ni Zoyirakaw ma. Zoyira ni Ayibomo o ye kɔni ye Gundamu ni Gurumararusi ye fala ye min ye Ayibomo ye ale ye Gurumararusi ye Zoyira o ye Gundamu ye n bɛ yen yɔrɔ dɔn n bɛ Zoyira yɔrɔ dɔn fala ye an bɛ baabu sigi Zoyira ka don dɔ la nka Zoyira dangele duuru don fiɲɛ na kabini Asimi ninnu nana fanga la n ko terroriste ɲɛmaa de tun bɛ yen a tun bɛ kiiri tigɛ yɛrɛ nka kabini Sɔrɔdasiw ye fanga ta ale duuru don fiɲɛ na ka taa n'a yɛrɛ ye fala ye dɔn min dilen filɛ nin ye n'o ye mobili fila in ye Médecins Sans Frontières Belgique ale de y'a di ko yaasa maaw tali ka taa n'u ye furakɛli yɔrɔw la u bɛ se ka nɔgɔya cogo min na min ye baara bɛɛ lajɛlen kɛra Tɔnbukutu gouverneur ye ale ka cidenw olu ɲɛna kɛnɛya ko foyi tɛ o bɔ an sɔnkokaw fɛ yen maa minnu bɛ yen n'olu y'u sigiyɔrɔ bila sa bonyamasegin ni donbolo kɛra olu ye Labɛ Zanga n'o bɛ Mali ni Niger dancɛ la ani T-City o bɛɛ y'a sirajan kelen ye n'i bɔra an sɔnko dugu kɔnɔ ka ban u y'a jira sa k'a fɔ ko min ye sɛbɛn wari kɔni 13,000 o dira guwaw ma u bɛ se k'u yɛrɛ mago ɲɛ n'o ye cogo min sugu kɔnɔna na ka se ka taa da dumunifɛnw san nɔnɔ ni ɲɔ ni malo k'olu san ka se ka to denmisɛnninlakaw kɔrɔ PAM n'ale programme alimentaire mondial ye ale kɔni ye dɛmɛ in di sa maa minnu kɛlen don k'u sigiyɔrɔ bila an sɔnko kɔnɔna na Kucalakaw fɛ yen denmisɛnw tɔgɔladon baara o ɲɛnɛmayali kɛra nin kalo in tile 16 min ye farafinna denmisɛn minnu n'olu tora kɛlɛla Soweto-kaw fɛ yen olu ka taasibila o ɲɛnɛmayali don wara in sa a yirala k'a fɔ ko ɲinanta kɔni tun bɛ ji sanuman bɛ se ka sɔrɔ cogo min na sigida bɛ se ka sanuya cogo min na jɛya walew k'olu ta sifinnakaw fɛ n'o ye denmisɛnninlakaw ye k'o sigi sen kan don in kɔnɔna na sa barosigiw kɛra arajolakumaw kɛra Kucalakaw fɛ yen ka ɲɛfɔli fana kɛ seko ni dɔnko olu ta nasira fɛ dire maa minnu bɛ yen n'olu ma se ka kalan kɛ k'a ban pewu baara dege o bolodara olu ye n'i tɛ ekɔli ɲɛ i na baara ɲɛ fala ye i na se k'i yɛrɛ mɔnɛbɔ i yɛrɛ ye o la sabola baara k'a kɛ min ye sudeliw ye ka taa se menuisier baaraw ma o kalansen sigira sen kan direkaw fɛ yen min ye kalo 9 ye nin denmisɛnninw bɛna o kalan de kɛ conseil régional direkaw ale ni Suisse contact ka bolo di ɲɔgɔn ma ka taa fara an ka jamana marabolo ɲɛmaaw fana kan u ye nin sigi sen kan sa denmisɛnnin o denmisɛnnin bɛ direkaw fɛ yen bi n'olu ma se ka ekɔli ɲɛ fiyewu u na taa baara dege n'u ye nin dege n'u ma dɔwɛrɛ ɲɛ n'u yɛrɛ ka so jɔ wa u na tɔrɔmɔɲɔgɔn fana sɔrɔ Gawokaw fɛ yen min ye Gawo maire ye ale y'a ka dayɛlɛ pan yaasa min ye TDRL ye n'o ye dugudenw tɔgɔla impôt ye o bɛ se ka sara cogo min kabini waleya in kɛra ni ɲɛfɔliw daminɛna Gawo arajoso kɔnɔna na sabula musaka in tɛ se ka dɔwɛrɛ kɛ dugu yɛrɛ ka yiriwali don ntɛnɛn tɛmɛnen sa kin min bɛ Gawokaw fɛ yen n'o ye Alijanabaja ye fala ye olu ka dugu kin maa 115 olu nana maire fɛ yen k'u nana ka TDRL sara maire ko ni Gawo kin bɛ nin kɛ dɔrɔn ko y'a bannen ɔnzɔn fini ɔnzɔn tu min ye Gawo maire ye an b'a yɛrɛ fo k'a waleɲuman dɔn n'o ye Tarawele ye sabula a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri fasodenw dɛmɛni la o ma dogo maa si la Kayikaw fɛ yen station 11 kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sajola olu datugura min ye Sajola yɛrɛ Kuruketokaw olu fɛ yen k'a yira sa k'a fɔ ko nin waleya in fala ye k'u ye taji sɔngɔ de d'a kan sɔngɔ min ni o ma fɔ u ye fiyewu o la sa a yirala sa k'a fɔ k'u kɔni ka baarakɛyɔrɔ in yɔrɔ ninnu 11 ko k'u datugu u ni sariya tigilamaw na ɲɔgɔn ye min ye DGCC bolofara min bɛ olu de ye o baara kɛ n'an seginna ka na